amba no yanga musokoroba fene ale bora ka kuma jamana furuba tele sanfɛ aya jira ka fɔ ko karamɔgɔ minnu ko ko kuranɛ kolo tɛ ko ka cour constitutionnel jaabi min bɔ ko ka a yɛlɛma ko kuranɛ kolo tɛ an fa an ka cɛkɔrɔba n'o y'a seri Sheikh Usmane Madani Haidara ye maa bɛ fili i ɲiyɔrɔ dumuni ma mais i ɲiyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma hakili la kuma in bɔra mɔgɔ min fɔlɔ da kɔnɔ ayiwa o ye ale de ye hakilina jumɛnw b'a la ka ɲɛsin Manasa Daɲogo musokɔrɔba ka nin kuma in ma salamu alaikum ustaz wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ndamne aywa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sallam vie an bi fo fɔlɔ ka i wale ɲuman dɔn foli kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma vie ala ye ne seere ne ka n da don nin kuma ninnu na a bi n dekun kosɛbɛ i y'a ye kabini ko ninnu daminɛna ka se bi ma Haidara daden kun bɛ na parce que silamɛ ye silamɛ de anw jɔyɔrɔ ye bi ala ko jɔyɔrɔ de mɔgɔ bi tɔɲɔ nin jamana in kɔnɔ kɛra Bamako kɔnɔ a kɛra Mali yɔrɔ yɔrɔ a ka ca la n'u dekunna a caman bi se ne ma yan k'a fɔ an tɔɲɔna faamaw fɛ walima nin kɛra a fɛn o fɛn kɛra an wulila k'an jɔ a bɛɛ la ala tulo b'a la mais an yɛrɛ kungo tɛ jamanadenw kungo don mais an b'a kɛ ala de kama fana tanu t'a la faama yɛrɛ dɔw bɛ olu tɛ fɛ k'anw y'u ɲɛna an ka intervention kama o la aja o do kuma in na n y'a mɛn a bɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ minnu ko cour constitutionnel ti kuranɛ aya ye k'u fililen don m'a faamu bon ne bɛ fɛ aja k'a faamu dɔrɔn anw kan tɛ mɔgɔ yɛrɛ ma an kan bɛ baara da de ma n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw tɔɲɔnen de sera ne ma ka n'u ka papiyew di yan k'u tɔɲɔna mais hali an filɛ sigiyɔrɔ min na ne m'a fɔ k'u tɔɲɔna parce que ne ti tribunal baarakɛla ye ne ti tribunal ko ɲɛdɔn bon mais ni mɔgɔ ko n tɔɲɔna a nana n'a ka dalilu ye min bɛ se k'an bɛɛ lafiya tribunal k'u wele a ye nana ka papiye ye ani minnu bɛ ɲɔgɔn na olu yɛrɛ ka na n'u ka papiye ye papiye fila ka lajɛ ni papiye fila lajɛ la ni jo bɛ min bolo jo ka d'o ma anw ye nin de ɲini parce que adamaden n bɛ segin a kan n ka kuma kana aja tɔɔrɔ constitutionnel ka kumaw kuranɛ ayaw tɛ koyi mɔgɔ kuma de don adamaden o adamaden fili bɛ se k'i sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka fili ka baara la ka sɔrɔ i ma namara kɛ i ma sonyani kɛ mɔgɔ bɛ fili o tumana ni fili kɛra dun min tɛ se ka yɛlɛmɛ o ye ala kumakan de ye nka ala ka jɔn kɔni kumakan o mana bonya cogo cogo ni tiɲɛ t'i bolo o bɛ yɛlɛma alors mais an filɛ o tasuma de la nin ye n'a sɔrɔla u kun ye ne ka kuma lamɛn an kun tɛ se yan parce que ninnu ko an tɔɲɔna mais aw k'u ma tɔɲɔ kɛlɛ bɛ min a ye na yan'a ka fitinɛ wuli yan'a ka tɔɔrɔ se mɔgɔw ma a ye nan'a ka dalilu ye an k'a da kɛnɛ kan e bɔra yen nin fili in de kɛra nin fili in de kɛra o de y'i bin nin fili in de kɛra nin fili in de kɛra o de y'i bin maa o maa b'i tɔgɔ sɛbɛn debiteya la a bɛ sɔrɔ i ye ko dɔ dɔn mana mɔgɔ min ye ko dɔ dɔn n'a sigira a ka sariya kunna a yɛrɛ b'a ka debiteya sɔrɔ cogo sariya dɔn a b'a tiɲɛ cogo sariya dɔn n'o sariya dala ɲɛkɔrɔ a t'a faamu wa a b'a faamu anw ye min ɲini min dama de don ni mɔgɔw k'u tɔɲɔna tribunal fɛ a y'u wele a k'a yir'u la a ma tɔɲɔ dalilu filɛ kɛlɛko ye nin ye mais kuranɛ aya tɛ o ala kumakan de ti yɛlɛmɛ ɲɔ tɛ dafɛn kɔni i mana kɛ maa o maa ye diɲɛ kɔnɔ ni ala y'i da i kumakan bɛ yɛlɛma fili bɛ se ka na o dabɔngama bɛ yen fili fana bɛ yen mun bɛ se ka bɛɛ lafiya n'a sɔrɔla olu tun ye mɔgɔ ninnu wele ka n'u sigi tribunal la k'a fɔ hali ni ale yɛrɛ m'a kɛ a ka baarakɛlaw bɛ yen olu bɛ se k'a kɛ k'a fɔ a ko a gaɲɛna a ma gaɲɛ koyi fili ye nin ye fili ye nin ye fili ye nin ye ni fili jiral'u la u yɛrɛ ti nalomaw ye u b'a a sariyaw dɔn mana n'u yɛrɛ nana n'u ka sariyaw n'u ye sariya fila da ɲɔgɔn kɔrɔ kɛlɛ ma ban wa ni jamanadenw bɔra o kalama k'a fɔ ninnu k'u tɔɲɔna nka u ma tɔɲɔ ko ye wa tiɲɛ filɛ ne ye nin de ɲini nin dama kɛli n'o kun kɛra ɲantɔrɔ an ti nin dingɛ in kɔnɔ wala mɛ n bɛ fɛ k'a fɔ u k'a faamu anw ka kuma a tɛ mɔgɔ kan a bɛ baara kɛcogo de kan ne ma kuma ale kan kuranɛ aya tɛ ale ko tɛ n kan bɛ kuru de ma
kuru te kuranɛ aya ye koyi davion ga ko sigilen do wa mɔgɔ bi fili koyi mɔgɔ bi fili dɛ fo aja ka jɛna ye ko mɔgɔ bi fili ne ka kuma in kana tɔɔrɔ koyi mais ne ka kuma in n'u kun y'o ta a kuma na an kun tɛ se yan an de bɔlɔ minɛ mais ni mɔgɔ tɔɲɔna n'a ma ɲɛnabɔ cogoya la n'a ko n bi bɔ ka n ka nisɔngoya yira a ka kan ne y'o de fɔ vie n bɛ segin a kan ala tulo bɛ n kana ala ɲɛ bɛ n dusukun na anw bɛ yen misikili t'anw na quoi anw bɛ yen dɔrɔn k'an sigi ka sabali k'a ɲini ala fɛ an faso in ala k'a kɔlɔsi malidenw ala k'u kisi ala k'u tanga mali fanga fana ala k'u bila tiɲɛ sira kan ni fili min b'u la ala k'a sama ka b'u la an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la ni anw ta ye nin sabali in de ye n'o tɛ walahi mɔgɔ minnu bɔra ne kun kan k'u kɔn gudɔrɔn kan ne kun kan k'u kɔn min dara ne kan ani ninnu ye ko min kɛ ne na nin fanga in ye min da ne a dara kan bilahi ne kun kan ka ninnu kɔn gudɔrɔn kan mais ne ye n ta to ala mais a wajibiyalen tɛ mɔgɔ tɔw kɔ k'u ta to ala ma ni min bɛ se k'a ta ɲini cogo o cogo i b'i ta ɲini ten anw b'a to ala k'an ta ɲini mais ni mɔgɔ min ko i b'i ta ɲini sira o sira fɛ i ka tiɲɛ i jo de don i kan k'a ɲini fɔ a dan na mana mɛ n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn u ka ne faamu anw ye delilikɛlaw de ye ni mɔgɔ tɔɲɔnen sera an ma an bɛ minɛnw ta ka se faamaw ma karisa ko a tɔɲɔna dɛ n'i ye ne ka kuma mɛn ne y'a fɔ faama ye n ko ka mɔgɔ ka tiɲɛ minɛ i la se t'a tigi ye n ko n'ala ko a bi jamana filɛ n ko a ɲɛ ma ɲi dɛ n y'a fɔ dɛ maaw c'est-à-dire ni mɔgɔ tɔɲɔna a tɔɲɔna tiɲɛ don a tɛ se k'a yɛrɛ mɔnɛ bɔ sira si kan wallahi ni ala ko a b'a mɔnɛ bɔ maa caman ka hɛrɛ t'a la dɛ n y'a f'u ye o kabini a daminɛ kabini nin ma kɛ fiyewu maa ma n k'o fɔ ne de fɔlɔ y'a fɔ n ko mɔgɔw tɔɲɔna jamana tɔɔrɔla mɔgɔw tɔɲɔna n ko mais président k'i kɔlɔsi ka mɔgɔ ka tɔɲɔ tiɲɛ kan n'ala ko a bi a ɲɛ filɛ a ma ɲɛ a ma dɛ an t'a kɔnɔ nin alors mais n'u kun y'a mɛn an kun tɛ se yan mais n'u k'u m'a mɛn u kan k'a mɛn sira min fɛ n'u y'o fana ye u b'a mɛn mais anw ta y'o de ye o n bɛ segin a kan f'i ye ne ka kuma ne bɛ kuma ka wasa de n t'i faama ka to dun n t'i ka ji min n t'i si i ka so wa n t'i hinɛna ayi ni ala faama tɛ o faama tɛ mali kɔnɔ yan ne t'i si ne u ka to tɛ n ka so u ka na tɛ n ka so ne t'i dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ mais anw bɛ min ɲini toujours an ka sabali an ka kow ɲɛɲini a ɲɛɲini siraw fɛ k'an sago sɔrɔ ka sɔrɔ jamana ma degun anw ka ɲinita ye nin de ye n'o tɛ cɛ min tɛ se ka kuma faamaw ɲɛkɔrɔ o tɛ Hayidara ye dɛ kabini ala k'an da u ma mɛtiri kelen di ne ma du la u m'a di ma terrain na ne ta ye ala ye min di yan o de bɛ ne bolo mana n tɛ se ka tiɲɛ f'u ye mais bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don su ni tile anw b'u da la a ye karisa ko a tɔɲɔna karisa ko hali u dɔw tɛ fɛ ka ne ye mais anw b'an ka sara to ala bolo mais an ti maa si jalaki bi hali ne yɛrɛ ko i bɛ bɔ sini an b'a fɔ i ka bɔ n'i tɔɲɔlen don mais n'i tɔɲɔna mɔgɔ minnu ti kuma misɛnnin mɛn fo kulekan kulekan ka k'olu dala koyi c'est la réalité n'i ko ne ti duguma kuma mɛn sanfɛ kan ka f'u ye mana ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ hali bi jamana in ala k'a kɔlɔsi ala k'a basigi ala ka bɛn don a kɔnɔ ɲɔgɔn faamu ani sigi ka kuma n'o bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ɲɛ mana an bɛ bɛɛ wele ka na min ma hali bi ɲɔgɔn faamu sigi ka kuma ka hakilila yira ɲɔgɔn na an k'a dɔn nin jamana kelen de b'an bɛɛ bolo n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de n'a tiɲɛna fana ala kan'a kɛ a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de o kumana an k'an jija k'an bolo da an dusuw kan ka an se yɔrɔ la ka sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ an kɔni bɛ min ɲini jamana den bɛɛ fɛ nin dama de don mais faamaw n'u ma dogodogoninkan mɛn u na pɛrɛnkan mɛn kumana n bɛ fɛ ka nin dɔrɔn de fɔ n b'a fɔ Aja ye ka segin a kan kuru ka kuma tɛ kuranɛ aya ye kuranɛ aya ye ala kumakan de ye wa ala ka jɔn ka kuma tɛ kɛ ala ta ye mɔgɔ bɛ fili mɔgɔ b'i tugu wa mɔgɔ bɛ fili mana n bɛ fɛ ne ka nin kuma in min n'o o y'a degun a ka sabali ale ko tɛ kuru ko don kuru de ko don anw tɛ mɔgɔ ta i yɛrɛ ye an kan bɛ baara kɛ yɔrɔ de ma bon n'a fɔra baara ma ɲɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ ɲɛ o
parce que n'a ye kɛlɛkɛlaw wele aw ko a to ɲɔna ayiwa a ka papier filɛ tiɲɛ filɛ kɛlɛ bɛ nin na o de ma se ka kɛ o de m'an se yan n'o kun sera ka kɛ o fana t'a a dama jɔyɔrɔ dɔ ye o kumana ni ne kun lamɛnna a filɛ yɔrɔ min na sisan a kun ti se ne ma lamɛn de mais ne m'a fɔ a jalaki don ne m'a fɔ kuru ta tɛ tiɲɛ ne ko de n tɛ se ka ninnu jalaki n tɛ se ka jo di ninnu ma mais minnu yɛrɛ y'a kuntigiw ye u k'a tigiw wele dɛ taara an na tiɲɛ dɔn ne ye nin dɔrɔn de fɔ mais n bɛ segin a kan kuranɛhaya jɔn ka kuma tɛ kuranɛhaya ye i mana kɛ maa o maa ye diɲɛ na i mana bonya cogo o cogo i ka kuma o tɛ Ala ka kuma ye ne tun fɛ ka nin de fɔ f'i ye i ka ɲininkali in na sinon ne yɛrɛ da don nin fɛn ninnu na Ala ye seere a bɛ n degun ne ti fɛ ka n da don na ne fɛ ka dugawu dɔrɔn de kɛ tiɲɛ ye min ye Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka jamana basigi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka jamana basigi anw jɔyɔrɔ ye nin de ye. Salamu aleykum wa rahmatullahi.